Mirima Fala fait Tanya Mumbe. Eh, Wayamana, mon ami, moi j'avance. En tout cas, moi j'avance. Succès guérin dans les Mayama. Eni Fento, Colabo Siso. Eni Fento, et Photo Tongo. Oh, Minide, oh, Mini, oh, Mabekana, oh, Minide, Colabo Siso. Oh, Minide, oh, Mini, oh, Mini, oh, Minide, Colabo Sifa. Les gens n'aiment pas les gens. En tout cas, moi j'avance. Eh, Oyambana. Eh, Oyambana. En tout cas, moi j'avance. Eh, Oyambana. Lugano Marike, la Fengine. Ande no wamanto fe di mirora.
she was just a girl, she expected the world, but it flew away from her reach, so she ran away in her sleep. She closed her eyes. When she was just a girl, she expected the world, but it flew away from her reach, and the bullets catching her teeth. Life goes on, it gets so heavy. The wheel breaks the butterfly. Every tear a waterfall. In the night, the stormy night, she closed her eyes. In the night, the stormy night, away she flies. And dream of Voilà, Rotary Club de Njeli de kono ka di adi watila ka fa fo watila ngani aw ya do ka fa Rotary mo na bo onye olu na nwa kuma so kono ni anye ni fo abuka jechi anga fo ajana ba amanga fo o foli benebe bela fo on ni aw kala ko do ka fo ko memmi na ko e bara yere de ka teriya sama on fe kana on laje danto ko la kana bene on ya on be ni soja ba ni do fa la ni soja ni ko ko ngota sma fiesta na nuni ma fa andaji ba fa malmake ka bo minga se to wali jamu to salu nyagati oye maragai nango ku nyare fana bi sego lamno asa fara ko bama ko nyare uye nyagati uri to bama ko maraga dugu fara de bama ko donc an wa nyine na nga bara o fara de ni ya me ko nyare do nyagati du donc nyare uye nyagati uri bama ko ni be maraga dugu fara nyine mali ko na do ko bama ko ko ma nyare nyagati aw Rotary club mo ko wi donc Rotary ambo fana me aywa kalon su club me am ba fe ka do ere kengena na Rotary club ni Rotary club da fra nyamu no igani ni ngani jara ko sobe abangi ko madam de mbaw fo ka wala ni mando ko ma fe tum na be sanju goro barala nga malien tama fana be surtout anga togo dawla mba obe ka muke na fa bala ko sobe wi o bora ka passage do fo 600 palu ni shini nono kana era dorona o tama kuna funi togo dawla mbaw fo la ka wala ni mando donc Rotary au club service de do teni muso de be fara ngonga ka jatemne ka lajɛ ka sigida la muni mun ne be no na me se ka kɛ pour que ka yelema sigida mɔgɔw ka lafiya Rotary o de donc a créera depuis 1905 États-Unis avocat kɛ dɔ de a créé mun a créé ni an fɛ ya fɛn mun ɲɔgɔnna bɛ yan n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn lamɛn k'ale bɔra dugu fitinin dɔ kɔnɔ Amérique ka n'i yɛrɛ sɔrɔ duguba kɔnɔ n'a teriw u tun bɛ san kɛ wagati kalan na u tɛ ɲɔgɔn ye fo n'u seginna u ka togodaw la a ko ko t'an danbe ye donc a y'a ɲini u fɛ u tilalen kalan na u ka to ka fara ɲɔgɔn kan hali posi ɛriw la ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ Rotary nana tentɔ de donc Rotary yɛrɛ kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye
a kɔrɔ ye yɛlɛma de fɛn bɛ munumunu rotation rotary y'o de maintenant a créé Amérique de mais san 5 kɔfɛ a bɔra Amérique ka se Canada donc o de la international farala kan donc a fɔ ko rotary international jɛkulu de don cɛ ni muso bɛ fara ɲɔgɔn kan ka lajɛ problème jumɛn b'an ka sigida la problème jumɛn b'an ka kabilaw kɔnɔ ni e ni ne bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka solution dɔ apporter a la rotary sigi kun y'o de maintenant Rotaract sisan Rotary sigilen ko y'a fɔ baarakɛlaw de don chef d'entreprise baw de tun don a daminɛ la minnu tanba t'u bolo ka fɛn caman kɛ donc u y'a ye an bɛ fɛ ka fɛn caman kɛ ka fɛn dɔw yɛlɛma an ka sigida la mais temps tɛ anw yɛrɛ bolo k'an consacrer a la wagati bɛɛ donc an bɛ se ka mun de kɛ pour que k'o problème résoudre o de kɔnɔna la sisan u ye club fɔlɔ dɔ créer n'a fɔra o ma ko Interact k'o ɲɛsin denmisɛnninw ma ka taa san 14 ka taa bila san 18 na o créera en 1968 donc o de kɔfɛ sisan u tilala ka na o ye ka taa san 14 ka taa san 18 na o y'a sɔrɔ adamaden ma don mɔgɔya fana kɔnɔ kosɛbɛ fɛn bɛ fɛnɛ tɛ se k'o kɛ donc u y'a ye k'a layɛlɛ ka san 18 ka taa san 30 k'o fana créer o de ye Rotaract ye donc Rotaract ye mot fila de tugulen ɲɔgɔn na donc Rotary ani action donc Rotary u bɛ Y in bɔ Rotary la ka action daminɛ tugu la ka ION fana bɔ action na o de faralen ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ Rotaract ye ça veut dire quoi o bɛ mun fɔ dɔrɔn Rotary en action c'est tant que cɛkɔrɔbaw bolo ka wagati bɛɛ kana k'u bɛ ko dɔ kɛ mais ni u ye fɛn dɔ créer k'o ɲɛsin denmisɛnnin wɛrɛw ma ka taa san 18 ka taa san bila san 30 la o de ye Rotaract ye donc Rotaract ye Rotary ka programme de ye ka denmisɛnnin san 18 ka taa bila san 30 la k'olu fara ɲɔgɔn kan k'u former walasa u ka kɛ fasoden ɲumanw ye l'aptitude au leadership et à l'entrepreneuriat u kana aw fɔ k'u b'u sigi kuma bɛɛ ka faso kɔnɔ ka faso ka baara kɔnɔ donc Rotaract sigi kun ye o de ye ka san 18 ani san 30 k'olu dɛmɛ ka fɛn dɔw senkɔrɔ depuis denmisɛnninya la k'u labɛn parce que u hadamadenya kɛ lafiya kɔnɔ Rotaract si ye o de ye i y'a ye Jɛnɛba Ala ka teli a ka ciden ye dɛ an ka jamu bɛ nin de kan bi le fait que denmisɛnninw bɛ baara woloma la dɔw bɛ taa u yɛrɛ di kɔgɔji ma dɔw bɛ taa cɛncɛn kan an balimakɛ dɔ de nana ka bɔ Faransi jamana kan k'ale b'a fɛ ka na baara dayɛlɛ walasa ka denmisɛnninw dɛmɛ o baara fana dayɛlɛli la halisa dɔw de b'a la ko n ko an ka kumu ko nkɔyɔ ka basi i y'a faamuya baara la woloma e ma ye hali fonction publique kɔnkuru la anw bɛ tile ka communiqué de kɛ sisan liste dɔ de b'an bolo a bɛ maa 20 bɔ ɲɔgɔn bɔ k'u taara sapeur pompier de la u mitera ka taa yɔrɔ min na o diya d'u ye olu na sɔrɔ n'olu ye puwadenw ye n'o tɛ ne badenw don olu tɛ sɔn badenw e bɔlen ka na Bamakɔ yan k'e ni fini seginna so o ye kɔlɔkɔlɔ ko duman ye puwaden minnu b'olu la dɛ olu de b'a mɛn ka t'u ka postew la sa ni dɔwɛrɛ tɛ ɲɛɲini ka dɔ den ɲɔni sa k'o bɔ yan Bamakɔ yan ka t'o bila olu nɔ na olu ka taa donc o communiqué de bɛ se ka kalan i y'a dɔn maa bɛ se ko la kɛ maa bɛ se o la wa maa n bɛ baara fɛ ye tiɲɛ nka ni nin baara in tɛ olu tɛ ko wɛrɛ nɔfɛ wa olu bɛɛ bɛ tila ka fara jamana kan ko baara tɛ jamana kɔnɔ yala o kuma man ca san o san ni fonction publique kɛra a bɛ f'u ye ko maître mago bɛ maa 100 la dɔgɔtɔrɔ mago bɛ maa 50 la ninnu mago b'o la dɔw de b'a daminɛ ka taa u sɔɔri maître cɛla de ka taa fonction publique kɔnkuru kɛ kɔnkuru jaabi mana bɔ n'u passé la sa maître ya fɛn bɛɛ fɔ o n bɛ taa radio Mali la dɛ n bɛ fɛ ka taa impôt la dɛ ne b'a fɛ ka taa douane la dɛ baara yɛrɛ wulilen filɛ ko jɔ ne ko maa bɛ se ka nin ɲɛnabɔ wa maa b'i to ko dɔ la ka ko dɔ de wa o n'a ta o ta kɛlɛ bɛ senna o bɛɛ la ko baara tɛ jamana kɔnɔ ne ko a fɔ fɔlɔ maître de tun tɛ administration ye an ka duguw la maître ni jeli bɔra maa la k'an ka taa maître fɛ yen ni dugu sɛbɛnna na k'an ka taa di maître ma ni faama kungo fɛn na k'a ye taa di maître ma bonya b'o bɔ dɔgɔtɔrɔ dun i bɛ ni kisi bonya b'o bɔ nka sisan o bɛɛ de bann'o ma kurukutu cɛw anw ni min bɔra yan fɛ dɛ hali o don ne ni dɔ b'a kɛlɛ la ko ale ye doctorat kɛ ko ale cɛ k'o ye kapu kɛ yan fɛ k'o taara banque dɔ la k'o ye so jɔ a b'a cɛ de ka kuma na nin dɛ ale bɛ cɛ ka so o b'a kɛ k'ale balo yalima ale n'o ka kan ka kɛ ten wa a bɛ taa ne ko o ye alakɛlɛ ye dɛ o bɛ sara min ta ne t'o ta o tɛ alakɛlɛ ye ala ye garijɛgɛ min di cɛ ma o t'o ye a ye min d'e ma dɔnniya min b'e la o tɛ e ka dɔnniya ye n k'o ye alakɛlɛ ye dɛ muso fari ka sɔrɔ ka lafiya tɔnjɛw la ka nin kuma de wuli k'a to dabɔ kuma sabu jugu bɛ ko fila walayi Mali yɛrɛ kɔni n ko a y'o dabila sa kabala y'i diɲɛ da dɔ ma fɛn kɛ fɛn b'o bolo nka dɔ bɛ yen barika b'a la a ye kana muso ka furu sa ala ye garijɛgɛ min a ma dɔnniya min bɛ ale la
o tɛ belebele o b'a cɛ la n'o t'a cɛ la ɔhɔn dɔnniya ni sɔrɔ tɛ kelen o de ye kelen ne ko ni fila bɛɛ tɛ taa fanga fara ɲɔgɔn kan du kɔnɔ walasa du bɛ se ka ja ayi ale ɲɛ bɛ cɛ ka sɛnɛ de la sa wa laban bɛ kɛ juguya o ni ɲɔgɔn cɛ de donc ne b'a dɔn o taara mɔgɔ aw bɛ sɔn ka nin bɛɛ de hakilina yɛlɛma nin bɛɛ de bɛ yɛlɛma fɛ komi e ɲɛ b'a la cogo min na mɔgɔ fɛn nin ni si tɛ bɔ so kelen na ni si tɛ bɔ quartier kelen na ni si tɛ bɔ dugu kelen na an yɛrɛ jɔlen sisan an terimuso guinéen dɔ nana o bɔra fo Conakry de ale a nana ka bɔ Conakry Luma Kanata la aye amba o de jamana de don an bɛ fara ɲɔgɔn kan wagati bɛɛ pour que k'a yira an na i ka ni jiginna mɔgɔ wɛrɛ hadamaden kɛra cogo o cogo. Ça veut dire que maliyɛnw dɔrɔn tɛ non maliyɛnw dɔrɔn tɛ guinéenw b'a la a ko k'a bɛ fɔ l'Amérique a daminɛna Amérique de n y'a faamuya an bɛ don min na i ko bi a bɛ diɲɛ dugu bɛɛ la pratiquement n'an taara diɲɛ fan o fan nin ye Eurotaracti dɔ de ye Laginɛ sa nin ye Eurotaracti dɔ n'an taara diɲɛ fan o fan nin ye Mali Eurotaracti ye nin ye Laginɛ Eurotaracti teri b'an na yen nɔ sisan yɛrɛ ɲina Mali de ye an ka zone Afrique de l'Ouest dugu tan ɲina Mali de y'o capitale ye a b'a fɔ ma district 9101 donc ɲina san wɛrɛ mois de mars kɔnɔna la n'Ala y'o yira n na ni dugu tan ye Cap Vert Guinée Sénégal Côte d'Ivoire Burkina Guinée Bissau Libéria o dugu tan mɔgɔ bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Mali la jeunes an bɛna ka na an yɛrɛ dege fɛn caman na pour i bɛ se ka fɛn dɔ kɛ cogo min na i yɛrɛ ye i yɛrɛ ka projet dilan ka sɔrɔ i ma siri maa la a placelen don o de kan donc o dugu tan ye jeune bɛ bɔ o la ka na fo jeune 300 ka taa fo 500 la olu bɛ na bon san'o cɛ février kɔnɔna la Rotariens fana ta bɛ kɛ du 20 au 24 février 2018 Bamako n'o ye Baliko ye olu fana ta bɛ yen nɔ donc Bamako de ye Rotary International District 9100 capitale ye ɲina karamɔgɔ dɛ e ko nin baro bɛ dan nin ma ayi n terikɛ aw ni i bɛ to tila ka contact to yan an bɛ baro wɛrɛ sigi nin kan an b'i wele i ɲɛ b'a la dɛ aw ni mɔgɔw kan ka baara kɛ dɛ parce que mɔgɔw mago bɛ hakilina ɲuman na sa fo hadamaden hakili de ka yɛlɛma parce que ni hakilinaw ma yɛlɛma an bɛ baara fɛn fɛn na fu don dɛ fo mɔgɔninfinw hakilina de ka yɛlɛma wa o hakilina yɛlɛma fo anw yɛrɛ de fɔlɔ ka hakilina yɛlɛma n'anw y'an hakilina yɛlɛma an bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ta yɛlɛma mais n'e ma i hakilina yɛlɛma e bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ta yɛlɛma fɛn fɛn bɛ yen fɛn fɛn jɔlen filɛ n'olu nana u bɛ na ni hakilina min y'a daminɛ la ani hakilina min b'u la bi kelen tɛ wa a bɛ n'a fɔ anw ka baara ye n'i donna nin fana na ka ban hali ne ye siɲɛtala de e bɛ to ka ko mɔgɔw kana siɲɛ ta e bɛ sɔn mɔgɔw k'i ye siɲɛta la a fana bɛ komi an ka baara ye an bɛ caman fɔ o b'a sɔrɔ jogo b'an yɛrɛ la an b'an kuru an yɛrɛ kan parce que ne bɛ to k'a fɔ ko a kana nin kɛ a kana nin kɛ ni yera la dun donc a bɛ kɛ yɛlɛmali ye anw fana ma donc a bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye i ɲagati i ɲare. Donc, je remercie tous les amis qui ont effectué le déplacement pour être ici à l'ORCM et et cette visite a permis à chacun de comprendre le fonctionnement vraiment de métier. Et je suis très content que chacun de vous ait fait le déplacement pour être là et nous accompagner pour cette action professionnelle. Merci.